fait ka dien. Kadiama. N'a fait ka dien ni mun kela. D'abord. Ne la kuma la men. Akale furuche akale denye akale furumuso ye ni dola kele mesla jugu kan. Al nasoro ay muso le la kundala be chele ya kundala be dew. A toroya be emi ke kan ga duwa ule ke. Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam hadisala ko man ra'a minkum munkara koni au ka kodo ya woni nyonche ko mi may falyughayyiruhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbi ibolo ibe se ka ko min ke ni bolo e ka yelema ni do ko na yoke wala ma ladili inne ka to ka kuma ka ladi wala ma ni dim be ko fe yedu o kai angana nyon danga bi ele kan limaniya be niveau mina na le tatmo niveau la atinte ni barake ala so barado shetana do ele yedu o ke aye ode chekei na keli denye na keli musoye dimi ni ka mo danga surtout emi tonyoni me ma min tonyoni mo ka do be jabila de do o ke aye ala ye ayelema ala ye changement do aka kola ala kara sallallahu alaihi wasallam aka sahaba do la jarabila dolomina atamento dondo sahaba kuma selo ba nenna e ala ile re sahaba to ala kara nya korbeni ala kara ko kana danga de aw yedu o kai donc ateka foka tigi kenime ka bara mi ke bara nyumale na tigi yere sala ni bara la sala kuna boya le bunda kono mais na soro i furu chale wala may furu muso wala may den ala dali ala ni bo shetana bolo ala ni zukun yelema ala ni nana tunya slaka o de cheken yedu o ki bade mais danga slama ka barati danga ima bo danga la ni ala yere ma yafa awma ame ala soso ke ko famena ala dali ni ala tunye on danga o la sur les champs est-ce que ala tume yafa mo ma donc chebe muna bara nyuma te ala soso bara udo atebe muso foima mais bi jija ka do kaye ka to ka ladi ka blasranson comme in fana me ka sababu ye na beta shetana be sala beta mana ke ele fana ye muso de beto ki yere labe anyakoro ka ademe ka ala nyina kenema yoroko ya famu ok donc ye ya fama ye duwa ukaye o de cheken ay fara nyon dangala bile kalimanya mambo sini mi ya sini londe sini le ka kunya be labanya mamulo don ne era fana meto nga finyene e fana ye profil mi ka fenga yeni yelema ele ko sisen kibiya susel kala ka do ok ele do e ka photo me profil ka ele ko chebe janaya kala muso ni disi be profil ka muso be jate ala baraki be janaya kala parce que wali chaw nyabe na laka ankana julumundo ye ka fo ko cheka du ka do yere tala donc ya profil changer ye do ki che ala mala ya falambe ok salam alaikum